ayiwa an kɔni b'a kuma baba minnu da k'o bɔra CEDEAO ra kuma ba fɔ kɔni ka nɔgɔ mais n'a bɔra CEDEAO ra a ka jija dɛ a ka baara de kɛ dɛ n'a bɔra CEDEAO ra f'a ka baara kɛ baara kɛ nin tɛ faamaw dɔrɔn dɛ population yɛrɛ ka jija dɛ a bɛ taa b'a taa la ko i bɛ Niger depuis ala ye mɔgɔ si da baara de ka d'a ye a ka baara bɛɛ bɛ se ka taa kɛ damada ye burusukɔnɔmɔgɔw bɛ k'o balo yɔrɔ bɛɛ feere k'a kɛ fɛngɛw ye k'a di waatiw ma k'o feere a yɛrɛ tɛ baara kɛ denmisɛnw ye u bɛ damada ra ne Lasi ye ne bɛ damada datugu bɛɛ ka taa baara kɛ n'an bɔra CEDEAO ra a ka jija dɛ min bɛ fɔra a kana luwara dɛ mais faamaw dɔrɔn tɛ baara kɛ population yɛrɛ kɔn k'o dɛmɛ bon minnu b'a wari suɲɛ baba dun o k'a kɛ ala n'a kira kosɔn ka jija sa u ka baara kɛ dɔ kɛra suɲɛri na suɲɛri tɛ mako ɲa i bɛ yɛrɛ fago i bɛ denw fago an mun sigi nin a kɔni t'an kun mais a kumaw kɔni ka d'an ye mais baara dɛ a ka baara de kɛ o de ka d'an ye an bɛ dugawu k'a ye o ra ɔhɔ n tɛ maliyɛn wari sumani de ka d'o ye ka sigi dɔrɔn k'a nanima sɔrɔ mɔgɔ siw t'a ye o bɛ sɛnɛ de kɛ k'a ta Cameroun kana Côte d'Ivoire kana fo Mali la yan ne taara an ka malo sɛnɛyɔrɔ la a bɛɛ ye mɔgɔ siw ye e ko e tɛ baara kɛ faama de bɛ se ka bɛɛ balo Hashim tɛ malo san a tɛ nan san duguba kɔnɔna tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ dɛ n'a y'a ka forow feere i kana sigi yan ko gɛlɛya n'a fɔ a ye balo an bɛ ka suman min yɛrɛ sɛnɛ sisan ko balo tɛ bɔ gɛlɛya bɛɛ a bɛɛ bɛ ka tulo ko gɛlɛya bɛɛ mais dɔw jijani bɛ to o bɛ bɔ balo ye ka taa feere i bɛ malo wɔrɔ machine san bɛɛ y'a ye téléphone na mɔgɔ siw ye balo san u taara n'a ye sɛnɛ u taara n'a ye o y'a wɔrɔ a waa tɛ bɔ mais hali jijani b'a ta bɔra yan o kuma a wariko yɛrɛ bɛ ka maliyɛn de ja wuli ka jamana yɛrɛ tɔ bɛɛ turu ko faamaw depuis Morukile fo bi président si mana k'a ka ɲi a da bɛ se ka na t'o ma ala k'an dɛmɛ CEDEAO kɔni an kɔni bɔra ra alhamdulilayi mais a kumaba kɔni ɲɛna mais a baaraba ka kɛ dɛ an bɛ dugawu k'a ye ala k'an dɛmɛ journalistes a fana ka jija sa dɛ a ka mɔgɔw lagosi in dabila ka jija ka can fɔ a ka kɛ a ka jamana fɛ n'i y'a mɛn Hashim tɛ dɛ ni Hashim tɔgɔ fɔra Mali de fɔra a ka ɲɔgɔn lagosiba in dabila ka can fɔ baara ka kɛ n'a ye min ye a k'o fɔ ne ye tigɛ kɛ mɛ a journalistes ra a ta kɛ mɛ mɔgɔ ko de ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka Kasum yɛrɛ dɛmɛ. Ne tɔgɔ Dawuda Konate an bɔlen kɔ CEDEAO la an bɛ se ka maliyɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ sisan donc maintenant ka ɲɛnajɛba dɔ boloda parce que nin y'a jira k'a fɔ an bɔla Faransi bolo ni an ye Faransi gɛn o y'an ka souveraineté totale ye mais dɔɔni min tun bɛ souveraineté in de jɛn o de tun ye CEDEAO de parce que CEDEAO ko dabɔla mun kama an nana ye a t'o minɛn kɔnɔ tuguni donc n'a t'o minɛn kɔnɔ ja CEDEAO yɛlɛmana ka kɛ fɛn ye fɛn min yɛrɛ bɛ an farafin jamanaw tɔ sen dɛrɛ ka di Faransi ma k'an sen n'an bolo dɛrɛ ka di Faransi ma donc i komi an bɔr'o kalama ala nana an sɔrɔ marabagaw la marabaga mun y'o faamuya jamanadenw fana y'o faamuya n'o AES jamana saba ye n'o Niger Burkina ani Mali ye donc n'o jamana saba faamuya jamanadenw y'o faamuya ka da o jamana marabaga kura ninnu kan donc an bɔla CEDEAO la an yɛrɛ tun tɛ se ka to CEDEAO la yɛrɛ hali n'an ka faamaw tun ma an bɔ CEDEAO population yɛrɛ tun b'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la donc pour te dire que foyi tɛ nisɔndiya kɔ foyi tɛ fɛti kɔ wa an bɔra la i m'a fɔ k'a kalanna décision kalanna surɔ wa donc an kan ka surɔ ou bien bi an ka k'o ta k'o kɛ an ka deuxième journée de souveraineté ye bi tɛ le 16 ya donc bi an ka souveraineté yɛrɛ totale yɛrɛ sɔrɔla bi le 16 dɛ le 16 décembre an bɛ se k'a fɔ AES jamakuru ka souveraineté totale de daminɛna bi parce que CEDEAO tun ye fɛn ye a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na dɛ CEDEAO tun ye fɛn ye a tɛ se ka fɔ dɛ CEDEAO tun ye fɛn ye a ka jugu ni Faransi ka jɔnya ye parce que an bɛ voté président mun ye k'olu bɛna hɛrɛ sama ka lase jamanadenw ma olu de bɛ hɛrɛ kuma kuncɛ an ma ko ka Faransi ka sago kɛ ka Europe ka sago kɛ ka Occident ka sago kɛ an kan donc finalement an bɛ se ka AES jamakuru ne kɔni bɛ appel lancer jamana saba population bɛɛ lajɛlen ma an ka le 16 décembre ta an k'o ka an b'o journée dédiée journée internationale de l'AES pour la libération totale ou bien pour la souveraineté totale o kɔni o ne tɛ ye. Ne tɔgɔ Ibrahim Sisɔkɔ ka bɔ Kayi mara la Mali bɔra CEDEAO la. An bɛ se ka mun kɛ ani welewelekan jumɛn de kɛ. Bon an bɛ se ka mun kɛ Mali ka boli CEDEAO la AES ka boli CEDEAO la mon ami a nisɔndiya mun bɛ ne la bi mɔgɔ t'a dan dɔn fo masa talan yɛrɛ i n'a fɔ dɔw y'a fɔ cogo min na an kan ka le 16 ta k'a kɛ journée mondiale de la souveraineté de l'AES
an kan k'o kɛ ka AES yɛrɛ n'i y'a ne yɛrɛ sago bila walahi an bɛ AES tɔgɔ yɛrɛ foli dabila bɛɛ ka fɔ ko Luc-Tavo groupement bɛɛ ka fɔ ko Luc-Tavo groupement ka français ka fɛnkɛ k'a bila yɛrɛ pewu tellement que nin diyani ne an ka mɔgɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini u ka taa n'an ye hali ni élection kɛra hali sini dɛ i ka da la Asimi kɛ présenté dɔrɔn tɔn bɛɛ kɛ présenté dɔrɔn an ka ɲɛmɔgɔ saba in u k'i présenté dɔrɔn an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini 100% ne fana dɛ vraiment u nali kɛra hɛrɛba de ye Mali Luc-Tavo groupement denw ninnu mɔgɔ saba u nali kɛra Luc-Tavo groupement denw ma hɛrɛba de ye dan tɛ hɛrɛ mun na quoi n'i ye miiri tubabu depuis an mɔkɛw depuis le temps colonial man si n'an bɛnbaw bɛ jɔ ɲa la tubabuw bolo u tɛ se ka u yɛrɛ ɲafɛn u yɛrɛ bolofɛn kɔ k'i n'a fɔ u n'u o man kan ni mɔgɔ ninnu de nana kɔ a yira an na k'a fɔ ko u bɛ ka an jɛ an yɛrɛ bolofɛn na k'o tɛ ɲa an ka dugujukɔrɔfɛnw o an ka sɛnɛkɛfɛnw o an ka fɛn fɛn an ni olu man kan ala de dun y'a d'an ma bɛɛ n'i sɔ de ala bolo mais ni e y'i ta to yen ko e bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛn kɛ ko parce que ko o ye farafin de ye ko na ala ye mun d'a ma ko ni o man kan an ka cɛ an tɛ se ka foyi fɔ ninnu ka ko la ni duwawu ni barika dali o dɔrɔn de bɛ ne bolo k'a kun jɔ u la vraiment ne tilala ni ala ka barika d'u la ala ka barika d'u la. Ne tɔgɔ ye Saka n jamu ye Tarawele. O diyara n ye n'i ye ɲininka o la o diyara n ye parce que an Mali CEDEAO la a diyara ne ye fo ka hakɛ tɛmɛ parce que mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye fɔlɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ i yɛrɛ de don mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ i bɛ k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ ka i to mɔgɔ la jɔnya la i tɛ k'i yɛrɛ ta ye habada o de la n y'a mɛn ko an bɔra CEDEAO la vraiment n'i y'o ɲininkali kɛ n na an bɔli diyara ne ye bi a diyara ne ye sini ala sago i bonya an bɔra CEDEAO la o de bɛ an ka cɛsiri fɔ mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ ye i yɛrɛ kɔ n y'a fɔ ka da kun jumɛn kan n'i y'a mɛn jamanadenw de don n'i y'a mɛn jamana ɲɛmaaw don nka a tɛ ɲɛ baara fana kɔ dɛ a tɛ ɲɛ da ka sunɔgɔ la a tɛ ɲɛ yuruguyurugu la a b'i ɲɛnabɔ ni baara de cɛsiri bɛɛ ka wuli k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛɛ kelen kan ka baara kɛ walasa an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la o kɔni ye ne ta hakilila ye ala sago i bonya b'a la. ne tɔgɔ Burulayi Konate Mali bɔra CEDEAO la diɲɛlatigɛ foyi tɛ kɛ ni degun t'a la a daminɛ degun bɛ k'a la mais maa i tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka degun sɔrɔ Mali bɔra CEDEAO la a diyara ne ye parce que CEDEAO ko ni tiɲɛ t'a ko la namaratɔ tɔn de don n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ jamana joli mɔgɔ de tun b'an fɛ yan nɔ n'o tun ye MINUSMA ye an balima caman sara kɛlɛ na camanba foyi ma se ka ɲɛnabɔ a la vraiment Mali bɔra CEDEAO la a diyara ne ye bi a diyara ne ye sini parce que diɲɛlatigɛ foyi se ka kɛ n'an ma tɔɔrɔ sɔrɔ tɔɔrɔ kɔ ye hɛrɛ de ye an bɛ jɛn ni sɛgɛn de ye a ban wagati sera o ji tɛ mɛn geniɲala tasuma kan ni lɔgɔ ma ban fiɲɛ na ji yɛrɛ ja ka bɔ minɛn kɔnɔ. ne tɔgɔ Amadu Wologɛm bon an ka continuer an tɛ CEDEAO ko la bilen quoi mais n'i ye ne ɲininka Mali ma bɔ CEDEAO la dɛ CEDEAO yɛrɛ de ye Mali gɛn ka bɔ CEDEAO kɔnɔ munna CEDEAO sariya CEDEAO yɛrɛ de y'a sɔsɔ o de kama an ko an t'a la an t'a olu ko kalo 6 kana dan kalo 6 o ka kɛ san 60 ye an t'a la kabini kelen Asimi ko bɛ élection ko kuma b'a da k'a ka élection ko in bila k'an k'an ka jamana libéré an mago b'o dɔrɔn de la élection ɲinikun ye président ɲuman ka ɲini ye an y'a sɔrɔ ka ban a ka continuer mɔgɔ ma ci k'a ka élection kɛ dɛ k'a k'a dabila k'a ka an ka jamana libéré ni Mali libéré la a tɔ an b'a ɲɛɲini salamu aleykum. Musa Kulubali bon Mali bɔra CEDEAO la o tɛ problème ye CEDEAO sun turula Mali kɔnɔ yan a bɔnna Mali kɔnɔ yan foyi ma tiɲɛ o foyi ma tiɲɛ CEDEAO yɛrɛ de ye o ka sun bɔn o y'a curu o y'a bɔn mais donc an fana y'a tɔ bɔgɔti ka d'u ma n'u b'a ɲimi o k'a ɲimi n'u t'a ɲimi fana o k'a ɲimi donc ne kun bɛ min fɔ président Asimi ye miɲanga don mais ne fana miɲanga ye a ka jija élection ko kuma min bɛ adamadenw da k'a fɔ ko ka do ta k'a bɔ ta an t'o la dɛ jamana in a ka libéré o ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini ka bila ayiwa o ka tɛmɛ na an ka baara ye min bɛ se ka an ka baara kɛ o de ye ne ka kuma ye salamu aleykum. tɔgɔ Suleman Jakite ko CEDEAO y'a ɲɔgɔn ko ɲuman ma kɛ
a ka ɲi a ɲala fo ka sa dan na parce que waati bɛ bɔrɔkɔ juguya n'o bɔra an kunna o le ka ɲi ne ye yɛrɛ le parce que waati bɛɛ ko kura i ka bɔ o ko la o ka fisa ni ko bɛɛ lajɛlen don an yɛrɛ bɛ kan k'an débrouiller k'an yɛrɛ ta mɔgɔ o mɔgɔ n'i m'i yɛrɛ ta f'i ye mɔgɔ i bolo la e tɛ kɛ mɔgɔ de i b'i si kɛ i tɛ kɛ mɔgɔ de min bɛ ne fɛ o de. ne tɔgɔ Mohamed Kone CEDEAO bɔli ni maliyɛnw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan foyi man ɲi ka bɔ foyi tɛ yen k'i bi don a la ka bɔ a la ko gɛlɛya t'a la a gɛlɛya n'an y'a kun hɛrɛ bɛ ɲɛfɛ a bɔli de ka di ne ye mais a tɛ se ka ɲɛ fara ɲɔgɔn kan kɔ an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra n'Ala sɔnna Mali bɛ taa ɲɛ wa a gɛlɛya a tɛ fɛn k'an na mais n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka bɛn n'an y'a kɛ fara-farali CEDEAO bɛ s'an na voilà o ye ne hakilina de ye an kan ka mun kɛ bi o ye bɛn de ye hali an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ n'an farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ka kunnafoni ɲɛnama di an ka fanga ma walayi terrorisiw tɛ s'an na o kelen de don CEDEAO n'i y'a ye o bɛɛ k'a fɔ k'u bɛ an kɛlɛ olu de bɛna u bɛna fara ɲɔgɔn kan de donc n'an fana farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ u tɛ s'an na n'o tɛ CEDEAO toli n'a ma ɲɛ k'an bɛ to a la fo ni CEDEAO cira k'a dilan kura ye n'a cira ka dilan kura ye an bɛ se ka to a la o la n'a ma ci ka dilan kura ye CEDEAO sigikun tɛ dɔwɛrɛ jamanadenw kɔ mais CEDEAO tɔn kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka tɔn de ye olu bɛ tiɲɛni kɛ fɛn tɛ b'o la bon o tɛ se ka ɲɛ tant que a b'o cogo la jamana ɲɛmɔgɔw ka tɔnya la a ti ɲɛ i y'a faamu faut que an maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ n'o kɛra CEDEAO tɛ s'an na. a CEDEAO sigira an fɛ nata dɔ de kama a sigibaa ninnu ni ne ma fili o ye a tila bɛ sɔrɔsiw de ye ka an ka tɔn kɛ tɔn min ni a bɛ nafa dɔn an yɛrɛ a k'o nata kama i y'a faamuya wa mais ni an nana jateminɛ i ye tɔn tɔ kɛ n'i y'a kɛ nata kama san joli joli i nata ma fa n'i ma kɛ ko wɛrɛ dɔ i kan k'i ko to i yɛrɛ la o la n'i tɛ i ka hɛrɛ ɲini don i kan ka bɔ o ko la munna i ɲɛ t'i ka tɔnɔ la i ka laɲini ma sabati an nana mun na kɔlɔsi sisan nɔ nasaraw ani sɔrɔtiw olu y'a k'u ka baarakɛla ye k'a nɛgɛn ko anw t'a dɔn k'a sɔrɔ a kɛliw de halala ye parce que a bɛ k'olu sago ye donc ni nafa t'a la an ka bɔ fɛn o fɛn ni e b'a kɛ fo ka don ala tɛ nata kama e ka sɔrɔ t'a la n'an kɔni fɛ a man kan tɛ a man kan tɛ n'a ma bɔ a bɛ mun ɲɛ e k'o fɔ ne ɲɛna a ye kɛlɛ mun ɲɛ e k'o fɔ an ɲɛna fo k'an di sɔrɔtiw ma puissances ma u b'an kɛ u sago ye ko an dɔw sago ka taa an kan ka mun kɛ olu de b'o fɔ an ɲɛna sago tɛ anw na olu yɛrɛ tɛ sɔn fɛn ma a b'a fɔ anw de k'o kɛ donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko dɔ ka kɛ sa an kana taa ɲɔgɔn bila filifili la e jɔn bɔlen nɔgɔ la min b'i jija yɛrɛ ye jɔn bɛ yɛrɛ sɔrɔ i ma sɛgɛn kɔlɔsɔn bɔlen ka bɔ sanfɛ ka co kɔ bɛ kɛ wa an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa an ka kodɔn an yɛrɛ ye baara tɛ kɛ sɔrɔ tɛ kɛ n'i ma ɲani fo baara ka kɛ de an tɛ se foyi la ɲɔgɔn critiquer o ka ɲɔgɔn jalaki dɔrɔn a banna an yɛrɛ tɛ sɛbɛkɛla ye wa an tɛ solution fɔ ɲɔgɔn ɲɛna minnu bɛ maloya san joli san birika u ye mun kɛ foyi toujours an nɔ na ko k'i jigi sɛbɛ mɔgɔ la e bɛ n'i jigi bɔ i jigi sɛbɛ mɔgɔ la k'i jigi bɔ ala la e bɛ fɛn sɔrɔ wa k'e sɛbɛ mɔgɔ ɲɔgɔn na e tɛ fɛn k'i yɛrɛ ye k'a kɛ e dulon la en même temps dɔw bɛ ko k'a d'u ma minnu ko k'a d'u ma u ma foyi kɛ jamana kɔnɔ tiɲɛni kɔ k'a ɲini k'a d'u yɛrɛ ye un point intérêt c'est tout jɔn lagalagatɔ ye cɛ an ka la an ka faamuyali kɛ dɔɔni sa nansaraw y'an kalan mais k'i bɔ fɛrɛ la u t'i kalan o la koyi parce que n'u y'u kalan la olu tɛ hɛrɛ sɔrɔ e ka tɔn dɔ k'a fɔ an n'u ka tɔn n'u bɛ sɔn an ka taa ka t'o ɲɛnabɔ u ye dɔ k'a fɔ n'u ka tɔn n'u bɛ sɔn ka taa k'an ka fɛɛrɛ f'u la mais an ka kodɔn yɛrɛ ye sa mɔgɔw ka hakili sɔrɔ kunkolo ma di banwuladenw kama a ma don misalafɛn kama a ma di ni jɔgɔ kama a dira ka tasi n'a ye o de y'a to ala an ni jinɛw bɔra ɲɔgɔn ani baganw bɔra ɲɔgɔn na mais n'i tɛ se k'o dɔ yɛrɛ ye o discernement ye e b'i kun fɛ an ka la an ka kodɔn ɲɛnabɔ sa mɔgɔ dɔ kalannen don a ma sɛnɛ dɔ kalannen don a ma sɛnɛ u tɛ kelen ye i bɛ kalan mais e de bɛ hakili jagabɔ sa k'a ɲini a bɛ bɔ cogo min a bɔ cogo fɛ dɔ min kalan n'i ye diplôme sɔrɔ ka kalan i tɛ se ko n ye docteur ye rien i tɛ sɛ yɛrɛ furakɛ ne ta banna ye mais ni dɔ wɛrɛ bɛ yen i bɛ nin ko la. hakilina min bɛ ne fɛ CEDEAO an bɔra la a diyara ne ye kojugu a diyara ne ye an ka bɔ la o yɛrɛ de ka ɲi. ne tɔgɔ Dawuda Sangare ne ka bɔli CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la o diyara ne ye o diyara ne ye yɛrɛ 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 de san joli joli an ka laɲini ye fɛn min ye Mali ka se an ka se k'an yɛrɛ bɔ CEDEAO ka bolo kan non ne nin kɛra an bɔlen CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ɲɛmɔgɔw fo k'u barikada nin ko la a diyara ne kɔni yɛrɛ Dawuda ye yɛrɛ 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 k'u féliciter hali bi an bɔli nin ko la pour que an ka se k'an ka yɛlɛma yɔrɔ tɔ sɔrɔ hali bi
Okay.